Bien dene utukalo kle sabado samba fla muga alen woro ka ben dogo kun kle folo yi malidenw abi fo dante folo mina aka wuli ka joni cɛsiriw la an b'a fɔ ye ko aka jaw partager ka abonné ka caya fɛn ma to kunnafoni bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na o hukumu kɔnɔ sɛbɛntu da mazari ko k'a bɛ jamanaden kelen la bɛɛ lajɛlen ladɔnniya armée wuli ka jɔ min sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka se k'o kunnafoni di aw ma bamanankan kunnafoni sensurunun kɔnɔ o hukumu kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ armée ka wuli ka jɔ kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye wuli ka jɔ caman sabati jamana fan bɛɛ lajɛlen na ka jamana fan 14 kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye i n'a fɔ a laseriw ma cogo min na o hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ sibiri don na n'o bɛnna utukalo yɛrɛ tile fɔlɔ ma san 2026 sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw o ni duguma kɛlɛkɛdencɛw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ u ye wulikajɔ sabati ka taa se kuwakuru marabolo kɔnɔ fo ka taa se tesaliti marabolo kɔnɔ ni marabolo fila bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ sabati o hukumu kɔnɔ kuwakuru u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a taga jateminɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka base caman kun bɛ yen nɔ min wulikajɔ sabatira ma ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ka o tiɲɛ min kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ armée ye sebaya sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na logiciel caman kun bɛ yen logistique caman tun bɛ yen nɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw kun dogolen bɛ yɔrɔ min na u sera k'o yɔrɔ caman kɔni neutraliser sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw ka wulikajɔ kɔnɔna na i n'a fɔ an delila k'a fɔ yɔrɔ in kɛlɛ ka gɛlɛn nka an tɛna an da don o la o hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ tesaliti marabolo kɔnɔ u taalen yen sa u y'a yɛrɛ k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la u ye fɛɛrɛw tigɛ yɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka u yɛrɛ responsabiliser u ka matériel dépôt caman bɛ yen nɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ taa bila yɔrɔ min na sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw ko k'u ka wulikajɔ sabatira ka se ka o yɔrɔ kɔni surveillance bonya o kan kosɛbɛ surveillance bonyanen kɔfɛ sa a yirana k'a fɔ waati min na seereyaw sɔrɔla ka bugunatigɛ kɛ k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamɔgɔw bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na u ye gosili wɛrɛ ta ka ɲɛsin o yɔrɔ ma fɛn b'a to ka se ka u ka nin basi bɛɛ lajɛlen kɔni ka o bɛɛ lajɛlen détruire o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ a fanba caman kun kɛra i ka dɔn k'a fɔ gosili fɔlɔ min kɛra o kɛra sababu ye u selen ka maa caman kɔni sɔrɔ sa u tora o marabolo kelen kɔnɔ ka se ka surveillance fanga bonya kosɛbɛ sanfɛla na yen tuguni ka bɛn ni kunun karidon ye sa u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'u tora surveillance la ka baaraw sigi sen kan o kɛra sababu ye u nana ka na u ka mini jugu minnu bɛ yen nɔ k'u b'a don mugu pɛrɛntɛw ka se ka mali finitigilakaw bali u ka baara la armée ye wulikajɔ sabati o mugu pɛrɛntɛ caman bɛ yen nɔ ka se ka dankari kɛ o la o kunu tile kelen kɔnɔ tuguni sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wulikajɔ sabati tuguni o bɔlen kɔ tesaliti marabolo kɔnɔ u nana u yɛrɛ sɔrɔ kidali marabolo kɔnɔ kidali i ka dɔn k'a fɔ u selen yen sa u ye opération caman kɛ opération min sigira sen kan min nana wolo a la jatigɛwale tigilamɔgɔw daga yɔrɔ caman bɛ yen nɔ min tiɲɛna wa i ka dɔn k'a fɔ a gosili ma kɛ gosili fana ye k'a kɛra gosili fitinin bawo ka d'a kan sebaya sɔrɔla kosɛbɛ wa i ka dɔn k'a fɔ armée ye fangaba di yɔrɔ ninnu ma ka tila ka nin kura fiyɛ baara in na min bɛ kɛ sababu ye nin waleya cɛjugu min bɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw bolo ka ɲɛsin mali ma ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni dansira kan cogo min na o hukumu kɔnɔ sɛbɛntu da mazari ko k'a bɛ jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka tila ka armée fo ka d'a kan a ye cɛsiri ni wulikajɔ min sabati ka professionnalisme kɛ a ka baara kɔnɔna na ka se ka jamana yɛrɛ bɔ nin degun in kɔnɔ bawo ka d'a kan nin kɛra sababu ye mɔgɔw bɛ se k'u sen sɔrɔ cogo min na ka jamana fan bɛɛ lajɛlen taa ni ka segin ka o kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na n'an tora armée ko kunnafoni kelen kɔnɔ opération min n'an b'a fɔ o ma ko opération dugukoloko olu ye wulikajɔ sabati koyi o sibiri kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye base caman u y'o sɔrɔ k'o ci sandarɛ marabolo kɔnɔ ani jatigɛwale tigilamɔgɔw dogo yɔrɔ caman ka taa se u ka minɛn caman ma u sera ka sebaya sɔrɔ ka min kɔni bɛɛ lajɛlen lakari fɛn b'a to mɔgɔw bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo min daga jugu min tun bɛ sandarɛkaw da la ka se k'o ta cogo min na armée ka nin wulikajɔ in kɔnɔ u y'o kunnafoni kɔni lase o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye situation jateminɛ kosɛbɛ sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ situation jateminɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ ka u dogo ka jatigɛwale tigilamɔgɔw sɔn tajiw la ka taa se minɛn wɛrɛ caman ma olu ka basiw dɔ fana o cira o siti kelen kɔnɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ka se ka gosiliba kɛ gosili min kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ nin zone kɔni kɔnɔna na ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan cogo min na o hukumu kɔnɔ u ko k'u bɛ faso jama ladɔnniya k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ tɛ foyi ye ka se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ladɔnniya cogo min na ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana armée o laseli kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin kɛkun tɛ foyi ye jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ degun ani tɔɔrɔ kɔnɔ cogo min na fɛn b'a to sini ma sinikɛnɛ ma jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na jamana fan bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ a laɲinina cogo min an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ kɔkanna kibaruyaw la sa nizeriyakaw fɛ yen nɔ maa 60 bɔyanko i ka dɔn k'a fɔ opération kɛra
i ka dɔn ka se ka olu kɔni bɔ baara la jatigɛwale tigilamaw olu kɔni ka fanfɛla la o hukumu kelen kɔnɔ u ka kunnafoni di so min bɛ yen ni ani ka fara u ka service de renseignement kan olu bolo di ɲɔgɔn ma i ka dɔn k'a fɔ a ka ca jatigɛwale tigilama maa 60 bɔɲɔngo min kɔni gosila u ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma u ka dugu min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Katsina marabolo kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko armée ye wulikajɔ sabati u y'a jira k'a fɔ k'u ye jatigɛwale tigilama maa caman fa kɛrɛnkɛrɛnma u ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Adi Abasi Egi i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni nin tora nin wulikajɔ min sabatira Niger finitigilakaw fɛ fɛn m'a to u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka bɔ degun ani gɛlɛya kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ kiiriko kunnafoni na sa min bɛ tali kɛ Ben le Cerveau ale ka kiiri kɔni tigɛra Mali jamana kɔnɔ Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Ben le Cerveau la ale ka kiiriw tigɛra i ka dɔn k'a fɔ san 5 kaso o dira ale kɔni ma o san 5 kaso la sa a yirana k'a fɔ san 4 a b'o kɔni kɛ datugulen kaso kɔnɔ san 1 o juru bɛ don a la an bɛ waati min na fɔ bi Mali jamana kɔnɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ kiiriko bonnako kan sisan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni bi juillet kalo utukalo tile 3 san 2026 min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ le 22 septembre journalitigi n'o bɛ tali kɛ Sana Takiw la ale fana ka kunnafoniw bɔra ka bin bawo ka d'a kan ale ye sɛbɛnnikɛla presse écrite don o hukumu kɔnɔ a yirana k'a fɔ san 1 kaso i ka dɔn k'a fɔ o kɔni o dira Sana Takiw ma an bɛ waati min na fɔ bi bawo ka d'a kan a jalakila fɛn na fɛn min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko i ka dɔn a ye waleya kɛ waleya min kɛra sababu ni o y'a jalakilikun caman ye bawo ka d'a kan da donna a caman na bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ nɔgɔya daw kɔni kɛra a ye ka yɛrɛ k'a fɔ a binna degun min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ san 1 kaso dira ma kalo 6 juru bɛ don a la mɛ kalo 6 a b'o kɛ datugulen kaso kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an min sɔrɔ ka di aw ma ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ sini kunnafoni kɔrɔ minnu mana bɔ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an b'olu ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ nka an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko jamukan in kɔkɔrɔma donnen don min bɛ tali kɛ Kɔci Kini waati fɛ ale ni ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Abulaye Karanbere EAK groupe PDG fo ka taa se Yusuf Mayiga n'ale morikɛ VIP ninnu de bɛ ka jamukan in kɔkɔrɔma don an b'a fo a ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛ jamukan ta ko wɛrɛ